Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa a 2 bɔɲɔgɔn talan gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ ni Balen Kulubali ale ka montre b'a la zikiridala don sɔgɔmada in na a ka denbaya la o waati kelen kanbagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati ye ko fɔ aw ye sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o ye denko in di anw yɛrɛ fɛ an ka cɛkɔrɔba o ne yɛrɛ fatɔma o denmusonin ka denkuli bɛ yen sini ni Ala sɔnna ma Mali kibaruyaw la sigikafɔ kɛra Mali jamana kɔ kan jamana caman na Mali ka lasigidenso bɛ jamana o jamana kan Assise nationale a kɛra a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Emmanuel Macron ka nali kunnafonidilaw bɛ k'i soni sigi a kan ja ko n'i y'a ye k'a fɔ Faransi ko Wagner bɛ Mali la Mali kɛlen bɛ ka yɛlɛma kɔrɔw ta a ka lakana nasara la n'o bɛ tali kɛ kunnafoni kow kan Mali kunnafoni tunna Faransi la Russie jamana fɛ o de nana ni Faransi ka murutiba ye k'a fɔ foyi tɛ se ka nin kɛ ni Wagner tɛ o wulikajɔba o de bɛ Emmanuel Macron bolo nin waati in na G5 Sahel nin ko in daminɛna Mali la yan jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta fɛ nka Faransi nana don a la k'a kɛ G5 Sahel ye ka jamana bɛɛ fara kan jamana 5 nka ko a ɲɛmaaya n'o y'a président o bɛna se Mali ma 2022 Burkina Faso Edi Kambego ko a y'a ka congrès kɛ n'o ye CDP congrès ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko minnu tun tɛ a fɛ a ye jalaki ɲangini ta ka ɲɛsin olu ma Laginɛkaw fɛ Seguba Keïta 111 tɛmɛnen kɔfɛ ko a jiginna so kunu Kankan a taara mobili yɛrɛ de fɛ ka taa Kankan o y'a sɔrɔ a tɛmɛna Mali fɛ yan ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari bakurubaw ye dɔnkiwari min ni Karim Sebere bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma k'a daminɛ Wagadugu ka taa Montreuil ka taa Abidjan ka taa Faransi ka taa Italie ka taa Allemagne an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Assise nationale min ni o kun bolodalen bɛ Mali la ko a kɛra o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Mali ka lasigidenso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi tan ko o yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na Assise nationale kɛra yen wa o bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn min kan bi ni maa se k'o lakali maa ye Mali yɛrɛ gouvernement kun kelen bɛ ka ɲininkali minnu labɛn o tɛmɛnen kɔfɛ o caman bɛnna kan k'a fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen na lasigi min kɛlen filɛ nin ye o bɛɛ ka laɲini ye min ye ko ka jamana to nin cogo in na ka to colonel Assimi Goïta bolo fo ka taa jamana basigi dɔw ko san 3 dɔw ko san 4 dɔw yɛrɛ ma kɛ foyi t'a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o baara min n'o kɛra a kɛra Mali la yan cogo min na ko a kɛra fana o cogo kelen pe la Mali jamana kɔ kan o de la kunungo jɛkulu sigila baara labɛnni kama n'o an b'a fɔ ma ko panel olu kɔni tɛ se ka kɔrɔ sawara kosɛbɛ ko in na k'a yira k'a fɔ ko a ko taabolo ɲɛna kosɛbɛ Russie ni Mali ka don ɲɔgɔnna o kɛra kɛnɛkanta ye sisan ka d'a kan ko Conseil économique national Conseil national économique o ɲɛmaaba Yakuba Katile n'ale tun bɛ UNTM ɲɛfɛ fɔlɔ ale bɛ jɛkulu min ɲɛfɛ bi ale tun bɛ taamana tile 2 in na Moscou ka d'a kan ko o kɛlen bɛ ka fɛn minnu boloda sanni feere siraw Mali ani Moscou Russie jamana bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o ti kɛ ni kɛnyɛrɛ ye ani yɛrɛ Mali yɛrɛ dantɔgɔ la fanga sigiso minnu bɛ yen n'u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Yakuba Katile tun bɛ tile 2 na Moscou a dun ko tiɲɛ na ko a sɛbɛkɔrɔ sawara kosɛbɛ ka d'a kan ko ninnu ye bisimilali min d'a kan ale yɛrɛ ko minnu mɛn Moscou o hakili bɛ a la ka baara min kɛ Mali la bi Yakuba Katile ko ni Mali tun fɔlɔla nin ma ko a ka ca Ala fɛ san an tɛ nin cogo la bilen
adasira ma kafo ni togola ta ale koni ye mi Moscou ani Malika jenuya baraina ko Mali ka gɛlɛya a tɛ tɛmɛ kalo dama dama ka lafiya ba bɛna Mali la Malidenw yɛrɛ ma sigi ni min ye Yakuba Katolika laseli kɛra nin ye kunu Emmanuel Macron a ka nali Mali la a bɔra ma n'a dun bɔra ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw bɛ sɔnni sigi a kan Emmanuel Macron a kamana gan don bi a fɔra fɔ cogo min na ka d'a kan a bɛ ka Wagner ko min fɔ n'a kɛlen bɛ ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wuli k'a jɔ bi ko Wagner bɛ Mali la walima Mali bɛ fɛ ka bɛnkan tɛmɛ ni Wagner maaw cɛ ko ja a tɛ ka kɛ gansan n'aw hakili b'a la waati dɔ tɛmɛna an y'a jira k'a fɔ Mali ye sanfɛla tilayɔrɔ 3 a tilayɔrɔ 3 k'a kalifa ɲɛmaaba 3 bɔɲɔgɔnko la an bɛ waati min na comme sisan Mali tun bɛ kunnafonidiso min kan fɔlɔ diɲɛ yɛrɛ gundo sanfɛ n'o ye satellite ye o diɲɛ tɛmɛsira minnu ni Mali tun b'o kan Mali bɛnkan de tun bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ko a nana ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta nana ye ko in bɛ cogo min na kunnafoniso min n'o dilen bɛ Faransi ma ko k'a bɔ a bolo wali ye fɛnw ye subahana mansinw ye o tun b'a jira k'a fɔ Mali bɛ ko o ko kɛ a kɛra kunnafonidi sira ye a kɛra fɛn fɛn ni a yamaruya kɔni bɛ ta a bɛ taa Faransi de fɛ o bɔ min kɛra Faransi bolo Faransi yɛrɛ tunuyɔrɔ de filɛ nin ko in kɔnɔna na o nana bɛn waati min fana ma o y'a sɔrɔ colonel Assimi Goïta o kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di Russie ma bi na Bajangara ani Djéné mara la tasuma sugu bɛɛ dalen don jihadisiw kan bi tan o dun tun tɛ se ka kɛ fɔlɔ ka d'a kan Mali sɔrɔdasiw bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɔlɔ Faransi tun b'a bɛɛ lajɛlen kalama i tɛ se ka bɔ Mali yɔrɔ si la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni Faransi kunnafonidiso tun t'a kalama n'o ye subahana mansin ninnu ye kabini o bɔra Faransi bolo Faransi de ko n'i y'a ye nin kɛra foyi tɛ se ka nin kɛ tugun ni Russie jamana tɛ Wagner maaw tɛ o dun an ka minisiri Abdoulaye Diop y'a fɔ cogo min Wagner ko kɛlen bɛ ka kɛ kabako yɛrɛ Faransi bolo n'o tɛ ko Wagner ko kuma yɛrɛ tɛ yan fɔlɔ ko ni Mali bɛ fɛ ka Wagner kɔni ta k'o ma se duguna ko la ko bɛ bolo min kan Mali yɛrɛ ni Russie jamana ye bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de kɛra sababu ye ni Faransi yɛrɛ kɔni tunna ko kɔnɔ kosɛbɛ a nana ye fana Emmanuel Macron ka nali min na kun ye o bolo da kuma tun bɛ boli nin de kan Wagner ko kuma kan o ko minnu bɔra ma ni colonel Assimi y'a kantigɛ da yira Emmanuel Macron na a nana ye fana Mali sigilen bɛ sigi min na ni Emmanuel Macron nana nacogo ni natan a tɛna nɔgɔya kalafili dun o sera Faransi jamana kan n'a ma kunnaja min y'a sɔrɔ waati tɛmɛn'o la ni dɔ ye tɛgɛdilan fara ɲɛkɔrɔla la n'a nana nin cogo la Mali kana fɛn k'a la hali ka gabakuru kɛ k'a bon o laban ko tɔgɔtiɲɛ min bɛna s'a ma a siranna o de ɲɛ a b'a lajɛ k'a fɔ nin nasira in Emmanuel Macron ka nabaliya a ye fɛn caman jira maaw la a ye fɛn fɔlɔ min jira n'a kɛra makosa ye dɔw ma parti politique dɔw tun bɛ yen olu kun fana bolomandalen tun bɛ min ma ni Ala tun y'a kɛ ni Emmanuel Macron tun nana olu tun bɛ fara Emmanuel Macron kan ka lagosi se colonel Assimi Goïta ma ani Emmanuel Macron dun ma na yɔrɔ kɔni a nana ye k'a fɔ maliyaba wolu ta ye bi kabini Emmanuel Macron ka naliko kuma bɔra ma wolu kɔni sɛbɛkɔrɔ sumana o bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini tun ka bɔ ni sira wɛrɛ n'o tɛ maliyaba ser'u ma siɲɛ in na Emmanuel Macron ka nabalila a ye mun yira fana a y'a jira k'a fɔ Dr Choguel ko k'ale Mayiga ka fariyaba in ja ko colonel Assimi Goïta ka farinya ka jugu ni Choguel Mayiga ta ye ka d'a kan maa min bɛ nin fɔ farafin jamana ɲɛmaa min bɛ nin fɔ Faransi jamana ɲɛmaa ye kabini Modibo Keyita ninnu bɔra la a mɔgɔ ma sɔrɔ fɔlɔ fo n'a kɛra colonel Assimi Goïta ye o ko kelen ninnu fana a bɛna kɛ sababuba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye farafinna jamanaw ye muruti fari da kosɛbɛ tɔgɔ duman kɔni fan si tɛ bi Emmanuel Macron walima Faransi jamana la farafinna jamana ninnu kɔnɔ yan bi colonel Assimi Goïta ka banni Faransi bolo a bɛna kosɛbɛ fana Mahamadu Bazoum o min ye muruti la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ misali la u b'a fɔ cogo min na Faransi ka jeliba ye farafinna jamana kan yan a kan k'ale sɔn hakili la
Emmanuel Macron tile fila in na o ye ɲɛjugu bɔ kosɛbɛ Emmanuel Macron na o y'a sɔrɔ o tun ye kuma dɔ fɔ tile fila tɛmɛnen o kuma de tun ka fisa Roch-Marc Christian Kabore hakɛto ɲini Burkina Faso ka jamana ɲɛma ale tun y'a fɔ k'a bɛna a laɲini k'i bolo di Irisi jamana ma kabiri o kuma fɔra Faransikaw ye ɲɛbulon bɔ Roch-Marc Christian Kabore la ale y'a ka taw bila an bɛ waati min na comme sisan Emmanuel Macron ka nabaliya a kɛra i n'a fɔ kunnafonidila y'a fɔ cogo min na ni kunnafonidi soba dɔw bɛ yen farafinna gun kan yan o de y'a jira k'a fɔ Faransi binna a binna bincogo la binni min ni a kɛ man di tugun ka wuli ka jɔ a sen kunna hakɛ de don sa wa komi kɔni don ko a bɛ ka ɲaami don o don Faransi jamana ɲɛmaaw bolo maa caman b'a da Roch-Marc Christian Kabore kunna ko y'a sɔrɔ ale nana sɔrɔ ko in tiɲɛna a tɔ tun ye min ye maa de k'a sɔrɔ min bɛ jafarinya i n'a fɔ colonel Assimi Goïta bɛ cogo min na tan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kunnafoni minnu dira bi bi in na tan Faransi kɔni bɛ ka yɛlɛma don a la k'a jira k'a fɔ ko coronavirus ko de y'a to olu ma se ka na Mali kɔnɔna na yan G5 Sahel hakilina jiginna nin daminɛna sanwiri 2014 o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale bɛ jamana ɲɛmaaya la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale de ye hakili sɔrɔ ko ka jamana minnu tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kun dabɔlen don min kama gɛlɛya bɛ jamana minnu kan n'o dɔ ye Niger Burkina Faso ani Mali ko a tun dabɔra o de kama nka a nana ye teliya la Faransikaw nana boli telima na ka na fara Mali kan joona ka ko yɛrɛ bɔ Ibrahim Boubacar Keïta bolo ka k'u yɛrɛ ta ye ka sɔrɔ ka Mauritanie don a la ka sɔrɔ ka Tchad don a la o y'a sɔrɔ kabiri san 2010 Amadou Toumani Touré ni kunnafoni di ko min bɛ nale tan ni farafin jamanaw y'i sigi k'a ko lajɛ ko nin tɛ jamana kelen ko ye o don maaw ma kalaman don ɲina ka o lajɛ Amadou Toumani Touré fɛ Ibrahim Boubacar Keïta na o min naɲini Faransi ka fɛɛrɛ bolodalen ale nana ka na don a la k'a ko yɛrɛ yɛlɛma pewu ka kɛ G5 Sahel ye ka na laban ka kɛlɛcɛ ɲini diyagoya la k'o di o ɲɛmaaya kalifalen bɛ maa min na bi o ye Tchadikaw ka jamana ɲɛmaa ye nka o tɔ tɛ tɛmɛ kalo fila bɔɲɔgɔnko kan janvier kalo ani février kalo ni février kalo dun jɔra ko o b'a jira k'a fɔ a jamana ɲɛmaaya kan ka bɔ Tchad bolo k'a di Mali ma bi bi in na jamana ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi Mali la yan o ye colonel Assimi Goïta ye ko in yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔba ye min ye G5 Sahel tɔgɔ la colonel Assimi Goïta bɛ ko in dɔn kojugu a bɛ Mali kɔrɔnfɛla dɔn a bɛ kɛlɛ nin dɔn ko min bɛ kɛlɛ in kɔnɔ ale b'a bɛɛ lajɛlen dɔn misali la colonel Assimi Goïta ale ni Mahamad Idriss Déby u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na Kidal mara la o b'a jira k'a fɔ ko min bɛ nin kɔnɔna na ale b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o nana ye sisan kɔni n'a nana laban k'a fɔ ko G5 Sahel jamana ɲɛmaaya o jamana 5 faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛmaaya bɛ colonel Assimi Goïta bolo bi colonel Assimi Goïta dun bɛɛ b'o o ŋɛniya dɔn bi ka ɲɛsin mulutigɛlɛ tigilama kɛlɛ ninnu ma Faransi yɛrɛ jɔyɔrɔ filɛ nin ko yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na ale kɔni fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na kalafili ka kɛ a mana bɔ da o da fɛ sa a ka kɛ colonel Assimi Goïta kɔni ka bɔ fanga la ka fanga di maa wɛrɛ ma la o n'o kɛra ale sagonama ye walasa ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛlɛma cogo min na kunnafoni y'a jira k'a fɔ G5 Sahel kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen sabatilen don a kan bi k'a fɔ Mali kɛlɛcɛw tun bɛna bɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛ taa n'i y'a ye bin kɛlɛw kan a kunnafoni di so min tun bɛ Faransi bolo Faransi de fana tun bɛ kunnafoni di jihadisiw ma u ka an ka marifatigiw kunbɛn o ko de tiɲɛna Faransi bolo o de la Assimi min bɛ kalama n'a nana ye k'a fɔ G5 Sahel o jamana ɲɛmaaya nana di ale ma Faransi kɔni b'a dɔn ni ko in bɛ ka bɔ yɔrɔ min na maa si t'a dɔn ni Ala tɛ ko sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna kosɛbɛ Faransi bolo an bɛ waati min na comme sisan Mahamadou Dicko a tun bɛ Sénégal a ye a fɔ kunnafonidisow la kunun ko CEDEAO kɔni man ka fiyewu k'a fɔ k'a bɛ gɛrɛntɛ da ka ɲɛsin Mali ma ko CEDEAO kana kɛ o y'a ye k'a fɔ ko ka fura tigɛ banabagatɔ la o la k'o dabɔ o kɔni fagali kama n'a dun kɛra ten k'a tɛ se ka jamana si dan Mahamadou Dicko a ye nin kunnafoni di kunun Burkina Faso Edi Kamogo o CDP Blaise Compaoré ka parti min bɛ yen o ɲɛmaa don
ale ala ni kabina congrès ke o congrès kele donc men ni CDP konna na wolu felate edi kamego kanyamaya e wolu yere tunya la ni ko bena edi kamego gen kabo ni nyamaya la nga ala yake edi kamego ale congrès ke o congrès kele na wolu bena kan kukura kale ke o nyamaya nyama ba wolu flabe wolu labam so ga gen kabo CDP konna na o koni min kalfa Blaise Compaoré la o ya ka fo Blaise ambe to nyama ya bayina ne o ye président d'honneur ya yenga ka fo ko ga kuma ba akola bele tu ko bana ni ko min fleni edi kamogo ko sannan were dilama o san ko nana ga kuma fo karami ka bina wili ka yala o ka mana bolo bela jelena ka Allah se kaira ka fa me watim na comme ça CDP ani yelema lig men kagan ka to yelema de sawa ka couleur yelema de sawa ni bengana minga ko na ke la silwere ko la se Burkina Faso CDP atonduma Sénégal le Paul Sédar Senghor abani kantani ko asamwanda farabi amala dona ka fo bena tashi blake kukura kanyese ama avec cathédrale de Dakar la o femino ni ma bani le Paul Sédar Senghor ni sewel kala kundo jamana nyama kundo ko abani ay samwanda fabi lagine Seuba Keita ale mi nale nana fangala Musa Dadis Camara bonen kofe o tumba jakte bolo ni Musa Dadis Camara tara yere kalfa Burkina Faso jamana nyama la Blaise Compaoré amala dona kafo kofe Seuba Keita de nana kanake lagine jamana nyama e santan gelen dafara Seuba Keita kabila uya labo ale yere ka kumala mamina ni kala afrika nale fanga di Alpha Condé ma ko uya le blakata Burkina Faso o ko Alpha Condé ale ni Blaise Compaoré benala ko akabo lagine jamana ka ko ubena fanga bonda do kalfala farafina gunkanya kata udoma kana se bima ale ko nba kunfe ayero chamanke o ngakoni anana kafo ale to nyonte Mamadi Doumbia ale ye fanga ta kaso kale wele bibi na ko ale fle kanga atemana bomo fe kata tashi blabba ke kanyesi amatman ture kaburuma kaso ga mobili takikunda kanga ka kunungo wadona kanga wa fola mima aka makoroba mbe kanga sigidala makro atara kata foli golula kaso kaira kafo ko ka foli ke ni mako folo le Mamadi Doumbia yi kwa nana kana folo kanga ndima na borola ka lawam sikikunda kuna kirikan ninga ta foli ke Mamadi Doumbia la akuna kiri ko barka fe anga si ka kuma tien ka fo kele ka ban dialogue vérité et réconciliation amela dona ka fo ko ya ke jekulu bado ko shal blugure ka jekulu ko jes ama be shal blugure makko sabe ale re ko nya da ka to France wal ma ka to Belgique ko ni be ke ketu mena na manya ka fo benkera la ko be ka kuma nyonfe kele ka ban kunsi tintala ka jamana jekulu do wele ka klara jekulu do toy ko oye fenye no main wala mala dana ka foko ale koni be mi fe al tuna tlay mi bibi na ale tugolen fle Belgique jamana ka sofro kuna wa akumbe fe kana korbar kay la ngini ke korbar jamana nyama fe to bela jelena wuluma o yamaria di alema bibi na koni wala gere panangara korbar jamana ka wa ale dumbi ale to be korbar ko dowla anya falanya bale ka ko ka keleba aka siga kuma ale kofe ale na ka jegulu kofe kale kon fe o te ko sabatlem baye commune maire Bagar Coulibaly Moussa Coulibaly Karim Sidibé ko welele lo sinina alam sado nege kanyatan ani nani wati 14h femi ni o ya ndemso no obe talike Asetu Ouattara ale ni Dramane Diallo wolu bena ta e kale nyonye ko nana sona masame fusu beke misirila wa ko ako to bela gelem beke yoro mina we hotel fundaray wala ko famel ko nyuma nyindelo afeni tikaina ni alama ko rege sin sokoma jona bela gele bonya bala ne fatoma o demso ka denguli bey wala angale me ka be wole sin so manga jegata do ke amode musoni
pamyal ko nyuma ngina no apeni tigaina aw ne fana me nyam bla ya so malaina lebe aw fo ka wali mando ka fawi ni alama korake am nyanso ni ala sunama ni kuna fun kelen kene ka bisuina sano che we kambe di akambe o wati lakto be nga salama malu